Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na limanaw min ye radio Joliba lamɛnbaga fana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka min ye Bamako yan nɔ an lamɛnnen don radio Joliba ka 105 kumafɛ fu falaki Segukaw fana b'an sɔrɔ radio Joliba ka 100.1 Sikaso Kɛnɛdugukaw fɛ olu b'an sɔrɔ radio Joliba ka 108 103.8 ani saba murumuru shegi o tɛ kosɛbɛ o b'an sɔrɔ a kan Sikasokaw fɛ radio Joliba bɛ ka nɔnfɔn bɔ halisa kosɛbɛ tolo ni Ala ka diɲɛ an bɛ sɔn ka taa marabolo ninnu caman na inshallah o labɛnw bɛ sen na inshallah ayiwa an bɛ lamɛnbaa bɛɛ de fo minnu bɛ ka an lamɛn bɔlɔlɔw fana sanfɛ minnu bɛ ka an lamɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ tolo sabu kunnafoni kɔni ale taabolo ka ca sisan ni diɲɛ kura tile in na kunnafoni a bɛ di fa bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ télévision kan i bɛ radio kan i bɛ bɔlɔlɔ kan a kun de ye maa si kana fɔ kunnafoni kɔ kosɛbɛ tolo ni an sigilen kɛnɛ kan min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ kosɛbɛ tolo ni gafe sɛbɛnna ninnu kɔni dantɛ ninnu ka foli de la kosɛbɛ sabu tolo bɛ baara min na ayiwa baara kolo gɛlɛn belebeleba baara belebeleba do fana baara min na tolo bɛɛ tɛ se k'a kɛ ayi bɛɛ tɛ se k'a kɛ kosɛbɛ maa min bɛ kunnafoni fara ɲɔgɔn kan suko ni dusajɛ cɛ k'a sɛbɛn tolo ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛrɛ bɛn kosɛbɛ k'a di jamanadenw ma tolo o kɔni dantɛw ka foli la nka kosɛbɛ tolo Mali kunnafonidila kɔni mɛ Mali kunnafonidila hinɛ bɛ ne na koyi kosɛbɛ wallahi Mali journaliste hinɛ yɛrɛ de bɛ ne na a b'o kun bɔ n'i ye nin fɔ sisan u b'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ hinɛ minɛ sa kɛ a b'o kun bɔ Amadu ko a bɛ k'aw yɛrɛ hinɛ minɛ mɛ an hinɛ b'an yɛrɛ la kosɛbɛ kɛ parce que tolo i b'a dɔn an bɛ baara min na yan an bɛ baara min na yan kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi de don awɔ parce que a tɛ dɔn ni Mali kunnafonidila yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min na awɔ a tɛ dɔn a ye a kan ka min sɔrɔ a t'o sɔrɔ kosɛbɛ fo an bɛ to delili de la fa an bɛ awɔ Amadu hali filɛbaw ni lamɛnbaw i t'a dɔn k'i b'i lamɛn i t'a dɔn k'i b'i ye fini mina jɛngɛrɛ e ka kɔrɔ bɔ n'a jɛngɛrɛ i bolo don min na ayiwa o bɛ sɔrɔ ka bere fasugu bɛ ta i kama ko cɛ in tɛmɛtɔ filɛ tolo kunnafoni a bɛ marifakisɛ don ni n'a bɔra i da ka ban kosɛbɛ a bɛ dan yɔrɔ yɔrɔ i t'a dɔn ayi i dun ka a mesurer ka ɲɛ awɔ donc Mali kunnafonidilaw kosɛbɛ vraiment an bɛ dabolo dɔ kan an yɛrɛ t'an yɛrɛ bolo parce que dɔ de b'a fɔ an ye k'a kɛ tan hala an ka carte de presse olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ a bɛ fɔ de a ye taa yen fɛ awɔ a ye taa minɛ yen fɛ kosɛbɛ alors que tolo ni an ka carte de presse kan ka minɛ maison de la presse de kan ka an ka cartes di an ma kosɛbɛ Mali n'i y'a mɛn maison de la presse parce que kunnafonidila ka foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ n'a ka jabala tɛ kosɛbɛ tiɲɛ don an dulondulonnen don ɲɔgɔn na ka taa n'o tɛ maison de la presse jɔkun ye mun ye a ɲininkali kan ka kɛ président maison de la presse président nakun ye mun ye c'est pour régler tout ce qui concerne la presse malienne kosɛbɛ Darji awɔ gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan olu ka baara fɔlɔ kan ka k'o ye k'a ɲɛnabɔ awɔ mais n'a fɔra k'a fɔ ni carte de presse bɛ ɲini sisan f'i ka taa ministère la i ka taa yen kosɛbɛ ale président yɛrɛ bɛ taa ka carte de presse ɲini ye ayiwa kosɛbɛ tolo sisan fɛn fɛn kan ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma kosɛbɛ maison de la presse de kan ka jɔ bɛɛ kan ka ɲini ale de fɛ awɔ a kɛra carte ko ye o a kɛra kunnafonidilaw ka hakɛ ko ye o kosɛbɛ a kɛra kunnafonidila fɛn o fɛn n'o bɛ an kunnafonidilaw kan kosɛbɛ maison de la presse kan k'i jɔ ni a ye a kan ka tɛmɛ ale de ka sira fɛ fɔlɔ kosɛbɛ kɔfɛ n'a tɛmɛna ale ka sira fɛ ale ni ɲɛmɔgɔ tɔw b'a ɲɛnabɔ awɔ nka an bɛ pan o kunna an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o de y'a to bi kunnafonidila a bɛ ɲɛ yɔrɔ min na ale bɛ taa yen de kosɛbɛ kɛ a b'a poche fa yɔrɔ bɛɛ a bɛ taa yen de o tɛ baasi ye o nka n'a fɔra k'a fɔ tolo Mali kɔnɔ yan kunnafonidila de kɛlen bɛ tolo i bɛ baara in kɛ mais a lakodɔnnen tɛ parce que ni i ta kɛra nin baara in ye a tolo i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ
i bɛ sɛgɛn mais sɛgɛn tɛ dɔn ye i ka sɛgɛn o tɛ baasi ye mais fo sɛgɛn de ka dɔn ye kosɛbɛ parce que an bɛ baara min na nin tolo mɔgɔw tɛ baara in u t'a juguya dɔn ala ye diɲɛ don o don da minnu bɛ nin gafe ninnu sɛbɛn kosɛbɛ tolo ala ye diɲɛ don o don da bigi ni kaye de b'u bolo kosɛbɛ u bɛ kunnafoni nɔfɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka di jamanadenw ma kosɛbɛ e sigilen bɛ i ka bureau kɔnɔ ye e bɛ ka kunnafonidilaw nɛni kosɛbɛ n'u ye fɛn fɔ i b'a fɔ Mali kunnafonidilaw wa n'i ye dɔ d'u ma dɔrɔn b'u da de a bɛɛ dun tɛ bon a tɛ kɛ ten a dun aw de y'an bila a sira kan kosɛbɛ parce que n'i bɛ baara kɛ ni nafa t'a la jagoya don i bɛ taa sira wɛrɛ kan kosɛbɛ a bɛ ɲɛ yɔrɔ min na i na taa yen nɔ de n'a fɔra k'a fɔ ko i bɛ baara la bon baara ka jugu baara fanga ka bon kosɛbɛ bon fɛn tɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ boli ministère la ka taa contrat ni fɛnw ɲini ka bila i ka fɛn kɔnɔ kosɛbɛ pour que i ka se ka balo bon c'est la réalité kosɛbɛ n'o tɛ jamana u bɛ jamana la n'a fɔra k'i ye kunnafonidila ye baara wulila mais tolo i ye maaba ye dɛ kosɛbɛ i ye maaba de i ni bonya bɛɛ bɛ kan bonya fasugu bɛɛ bɛ kosɛbɛ k'a daminɛ président na fo jamanakuntigi fo jamanaden laban n'a fɔra ko lui c'est un journaliste mais tolo i ye maaba de kosɛbɛ nka Mali la yan mais n'a fɔra k'i ye kunnafoni u bɛ sin ka sankɔrɔba ci la ten ko journaliste ka chaise di ko journaliste ka chaise di lajɛkɛyɔrɔ la ni chaise ma bɔli kɛ yɔrɔ min bɛ labɛn ni journaliste kama sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ di Mali a y'aw jɔ n'a taara fɛn na u b'a fɔ ko a y'aw jɔ aw man ka sigi aw jɔ yen fɛ alors que i bɛ fɛn ta fɛn min bɛ ka kɛ a bɛ kɛ mais ni kunnafonidilaw tɛ yen a bɛ n'a fɔ nafa t'a la bon o y'a bɛɛ ye fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ jamana kutigiw ka baaraw ni ministres ni n t'a sidɔn fɛn fɛn bɛ kɛ kunnafonidila de b'a bɛɛ cɛmancɛ la bon n'ale tɛ valeur tɛ don a la n'i y'a mɛn mɔgɔw b'a mɛn ka ba don a la kunnafonidila de b'a ta k'a lase a laseko ɲuman na kosɛbɛ nin yɔrɔ in dɛ k'a sababuya kɛ yɛrɛ a tali dɔrɔn tɛ koyi Amadu ne bɛ tile k'o de fɔ ko n'i y'a jateminɛ an ka baara in yɛrɛ kɔnɔ min y'a la gɛlɛmanbaba ye ka taa kunnafoni ɲini o ye kelen ye ko recueillir l'information collecter l'information traiter l'information collecter traiter traitement in traitement in de ye baara yɛrɛ ye bari maa caman bolo k'an bi ta dɔrɔn an mana taa e ye min fɔ yen nɔ kuma caman i b'i sigi k'a lajɛ i ye min fɔ yen nɔ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ a labɛn bɛ koyi a labɛnnen don dɛ ne ye o de y'a to réseaux sociaux bi Facebook direct ninnu aw bɛ hakililasɛgɛ min fɔ baara in kɔnɔ yɛrɛfɔ tɛ dɛ a bi hakililasɛgɛ min lase journaliste ma e ma ye kuma porokotolen caman de bɛ fɔ bi i b'a ye ni conférence bɛ kɛ sisan u bɛ taa Facebook direct ta ka sigi bon ni Facebook direct sigira ala k'i kuma bɛ kuma la u bɛ bɔ e da o taalen o de la n k'i ma n ko ta ko saba don o dun tɛ kunnafoni o tɛ kunnafoni yɛrɛ ye recueillir l'information traiter l'information et diffuser l'information a mɔlen dɛ o de bɛ se lamɛnbagaw ma a mɔnen a labɛnnen ka ɲɛ o de bɛ se e ma mais e hakili la ko a taara ta cogo min na k'a dir'i ma o y'a sɔrɔ baara min kɛra a la k'a labɛn a bɛ n'a fɔ n'i taara malo san sugu la yɔrɔ i tɛn'i sigi ka malo kɛ ji la k'a dun n'i y'a ɲimi ten kabako don dɛ i bɛ malo san de ka na tobi ka na k'a la k'a bɛrɛbɛn k'a di dunbaw ma u b'a dun Amadu nin yɔrɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ bonya min kan ka da kunnafonidilaw kan c'est très normal ka bila o minɛn kɔnɔ ka bila minɛn kɔnɔ Mali la kunnafonidila kɔni kɛmɛ i b'a fɔ ko an bɛ maa minnu bɛ bon ala k'a sabu ɲɛ amin a bɛ faamuya kosɛbɛ a dun fɔra k'anw ye démocratie jɔsen ye nka an bɛ ɲini ka na kɛ démocratie dɛbɛ ye se de bɛ ka tereke an kan ka o tɛ baasi ye tolo n'i bɛ baara min na n'i b'a kɛ ni sɛbɛ ye don dɔ fana a bonyamasegi o bɛ k'i ye an dan b'o la an b'o don kɔnɔ la dɛ an b'o kɔnɔ kosɛbɛ ala k'o don jira an na amin ayiwa tolo nin y'an sigilen kɛnɛ kan gafew b'an bolo kosɛbɛ gafe caman bɔlen bɛ bi kunnafonidilaw ye sɛbɛnni minnu kɛ kosɛbɛ an bɛna lajɛ k'an da don olu la ka se ka o lakali kosɛbɛ
n'an ye gafew ta sa min ye faso ka gafeba ye n'o ye l'essor ye e ko an t'a daminɛ n'o ye de l'essor ale da bɛ foli ko kuma la a yira ko san kura okumu kɔnɔna la k'a bɛna fɔ min ye gouvernement maw ye sa ko olu taara foli bila min ye jamanakuntigi la camancɛ fanga ɲɛma tolo o kɛra min ye l'essor ye a y'i da don a la kosɛbɛ a ko jamanakuntigi a ye laseli kɛ gouvernement ye kosɛbɛ waati min na u taara san kura foli ayiwa san 2023 in yɔrɔ ale jɔlen bɛɛ de bɛ taa jamanakuntigi fo kosɛbɛ o ye laada ye an fɛ yan colonel Asimi Goïta a kɛtɔ ka laseli kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma kosɛbɛ yɔrɔ gouvernement ɲɛmaya bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga de bolo nin waati in na ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen tolo u taara ayiwa ka taa min ye colonel Asimi Goïta ale fo kosɛbɛ kɛnɛ in ka ye tolo min ye san 2023 ayiwa baara minnu bɛ yen baara kologɛlɛnw de bolodalen bɛ dɛ kosɛbɛ colonel Asimi Goïta ko ten a ko kunga baara minnu fana kɛra san 2022 in tɛmɛnen kosɛbɛ ayiwa u bɛna fɔ yɛlɛmanibaw de daminɛna olu de kan ka to sen na san 2023 natɔ in na a ko n'i y'a lajɛ san 2022 tɛmɛnen in na tolo baara minnu kɛra olu filɛ nin kosɛbɛ an ka jamana kalata sɛbɛn nouvelle loi électorale o taara kosɛbɛ min ye autorité indépendante de gestion des élections n'u k'a ma ko EJ min bɛ kalataw labɛn o fana sigira tolo min bɛ tali kɛ yɔrɔ yɛlɛmaniw bɛ sen halisa référendum bɛ labɛn na o bɛɛ lajɛlen baaraw daminɛna san 2022 in tɛmɛnen ko o fana na n'i y'a lajɛ ko jamana kelen bɛ ka baara boloda dɔw bila sen kan n'u k'a ma ko cadre stratégique de la refondation de l'État k'a daminɛ san 2022 la ka taa bila fo san 2031 na o bɔra baara dɔ fana kɔnɔna la n'u k'a ma ko plan d'action 2022-2026 tolo o b'a yira k'a fɔ baara minnu bolodalen bɛ sisan ko tɛ fo waati jankow de don gouvernement n k'a fɔ jamanakuntigi a y'a yira gouvernement la k'a fɔ ko collectivité minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu de bɛ jamanadenw kɛrɛfɛ ayiwa ko nafoloba de bɔra ka di olu ma a bɛ se miliyari 400 ani kɔ ma tolo dɔwɛrɛ tɛ ka se ka jamanadenw k'u to u sigiyɔrɔ la kɔngɔkan n'u minɛ minɔgɔkan n'u minɛ ayiwa u ka to u ka hakɛw kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamanakuntigi a ko gouvernement ye nin baaraba minnu kɛ san 2022 tɛmɛnen in na ayiwa baara ninnu a dabɔra nka fo a ka se a dan na de o mana bɔ yen marabolo minnu bɛ yen i n'a fɔ Kayi Kulukoro Sikaso Segu Mopti Gawo Menaka Kidal Nyoro di Sahel Buguni Kucala San ani Bamako dugu kɔnɔna yan ko ji bɔntɔnw dira a bɛ se jibonto 146 ɲɔgɔnna ma ko miliyari 5 ɲɔgɔnna bɔra ka don o da fɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ka kumaw fana na a y'a yira k'a fɔ ko min ye IKEMA ye Comatex ITEMA Azalea Hotel Tombouctou ani Semekma o baarakɛlaw ko olu fana olu ka juru tun bɛ yen miliyari 4 ɲɔgɔnna taara ka di olu ma ko subvention fana dira min dira EDMSA ani sɛnɛkɛlaw a n'a ɲɔgɔnna caman tolo coronavirus bana kɛlɛli la miliyari 62 o donna o da fɛ min ye jamanakuntigi ye a ka jaabi ka ɲɛsin nin baara ninnu ma minnu kɛra san 2022 la tolo ko nin baara ninnu ayiwa a bɛna fɔ n'i ye ko dɔ de daminɛ a man ka jɔ san 2023 in na nin baara fɛn fɛn filɛ dɔ de kan ka fara a kan jamanadenw ka lafiya Asimi de ko ten ko yɛlɛmani minnu bɛ yen kalataw n'a ɲɔgɔnnaw jamana yɛrɛ mago jɔra min na n'o ye malikurako kuma in ye tolo sɔnni ka sigi a kan fereke foyi kana don a la a y'o kuma fɔ gouvernement ye tolo yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ ko Mali kɛra jamana fɔlɔ de ye maaw bɛ ɲɛsin jamana min ma nin jate bɔra sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ de fɛ sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min ni tolo a y'a yira k'a fɔ ko Mali ayiwa jamana fɔlɔ de don UEMOA jamanaw kɔnɔna la jamana min bɛ yen ni maaw ɲɛ jɔlen bɛ a la i tɛ se ka munumunu cogo si la n'i mana munumunu Mali jamana kɔnɔ jagoko nasira la Mali de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la
min ye a kɛra jɔyɔrɔ filanan ye kosɛbɛ ayiwa CEDEAO n k'a fɔ a kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ de UEMOA kɔnɔ jɔyɔrɔ filanan a y'o sɔrɔ CEDEAO kɔnɔna la tare ko n'i y'a lajɛ farafinna fana jɔyɔrɔ 15nan a bɛ o la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ tolo ni jɔyɔrɔ min filɛ nin a bɛ n'a fɔ jagoko nasira la yɔrɔ kɔgɔji tɛ an fɛ yan nka jago kɔni tolo n'i bɛ jago kɛ n'i ma na Mali la yan i ma taa yɔrɔ la o de la an ka jagokɛlaw ka soba min bɛ yen kosɛbɛ n'u k'a ma ko direction générale du commerce et de la concurrence et de la consommation a ɲɛmɔgɔ a ko nin baara min kɛlen filɛ nin dɔwɛrɛ tɛ dɛ jagokɛlaw de bɛ fo sabu Mali jagokɛlaw ma sigi u ma ɲinɛ Bogodari Dumbuya ale ka kuma don a ko Mali ye jamana ye jago jamana de don an ka jagokɛlaw bɛ bɔ yan u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw la a ko a baara in a ma kɛ maa wɛrɛw fana kɔ i n'a fɔ DGCC bɔlen kɔ ye Agence pour la promotion des investissements API Mali ka taa se DGD Direction générale des impôts ani Direction générale des douanes tolo ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ jija la ayiwa Mali ka se ka kɛ tɛmɛsira dɔ ye jago tɛmɛsira l'essor de ka kuma don dɛ Mali ye jɔyɔrɔba de sɔrɔ a ko la kosɛbɛ n'an bɔra l'essor kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin le matin ma de le matin ale fana da bɛ nin waleya kelen in na koyi a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko farafinna bolo kan k'a bɛna fɔ ko malo ko tagabolo kɔnɔ ko Mali jɔyɔrɔba b'a bolo koyi tolo yɔrɔ an bɔra k'a fɔ Mali ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ ko a fɔra tuguni ayiwa le matin de nin kuma fɔ fasiridi sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko Mali kɛra ayiwa a ye jɔyɔrɔ filanan fana sɔrɔ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ malo sɛnɛ farafinna yɛrɛ ko an wulila k'an jɔ ni sara filanan ye san 2022 tɛmɛnen Mali de kɛra jamana min n'a bɛ sɛnɛ kɛ malo ko nasira la a ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ nka fasiridi sɛbɛn kɛmɛ ka ɲininkali min kɛ ko o kuma nin sɛnɛkɛla ninnu u bɛ sɛnɛ kɛ jɔn de ye kɔngɔ min bɛ Mali la yan tolo malo min n'a bɛ sɛnɛ an fɛ yan malo in yɛrɛ tɛ dun yan malo bɛ bɔ yen ka taa jamana kɔ kan fasiridi sɛbɛn y'a yira k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ Mali ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ malo sɛnɛ na farafinna kɔnɔna la yalima a malo in a bɛ sɛnɛ jɔn de ye maliyɛnw don wa Amadu i jɔ yan ni ɲininkali ka kɛ maliyɛnw don wa a ɲininkali kan ka kɛ walima jɔn don tolo anw bɛ jamana min kɔfɛ Congo b'an na o ye Nigeria ye an bɛ jamana min kɔfɛ jɔyɔrɔ filanan na o ye Nigeria ye tolo a yira k'a fɔ ko gɛlɛya damadɔ bɛ yen olu bɛ sen an kan halisa a fɔra ko Mali de ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ malo sɛnɛ na lakanabaliya min ye sɛnɛkɛlaw ye malo sɛnɛnaw olu ma se ka sɛnɛ kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na dɔw ka balo jenina angɛrɛ ma se ka sɔrɔ tolo halisa a bɛ k'a fɔ ko Mali ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ nka tolo ko Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la ale tun ye baara dɔw boloda an ka malo sɛnɛ yɔrɔ ninnu na tolo walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka dugukolo fɛrɛ k'a di u ma yalima o de jaabi filɛ wa walima sisan sɛnɛ de don n bɛɛ ye ɲininkali de jateminɛ don le matin a ka kuma la ko an dun ye nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ ɲininkali min bɛ yen n'a fasidi sɛbɛn y'o kɛ o ye k'a fɔ an ka malo tolo malo min yɛrɛ n'an b'a fɔ k'o ka ɲi an yɛrɛ ka malo sɛnɛnen tɛ dɛ malo min bɛ bɔ jamana kɔ kan na jamanadenw b'a fɔ ko malo de ka ɲi yɔrɔ an ka malo dun min bɛ sɛnɛ o fana ye jumɛn ye tolo a ɲininkali kan ka kɛ o de la fasidi sɛbɛn y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko nin kuma bɛ sen na tolo a bɛ n'a fɔ ni maa min bɛ ka i yɛrɛ nɛgɛ de k'a fɔ ko i yɛrɛ bɛ san dɔ la k'a sɔrɔ i ma se yen nɔ ka sababu kɛ an bɛ malo min sɛnɛ malo in tolo a bɛ sɛnɛ ayiwa sɛnɛkɛlaw u b'a sɛnɛ ka di jamanadenw ma wa walima a bɛ di maa min ma maa kɔni t'a dɔn nka an ka jagokɛlaw tolo olu ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a sera sa baara fɛɛrɛ dɔw ka bila sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye malo min bɛ sɛnɛ an fɛ yan yɔrɔ a bɛ k'a fɔ k'an ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ o la malo in ka to yan jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw bɛ sɛnɛ min kɛ yan ayiwa a malo ka to yan jamanadenw ka se k'a ja dɔn nka n'i y'a lajɛ malo fɛn fɛn bɛ dun an fɛ yan n'a bɛ fɔ k'o ka di a malo wusuw n'a malo wɛrɛw a bɛɛ bɛ bɔ jamana kɔ kan na wa olu n'an ka malo yɛrɛ tolo n'i y'a lajɛ sugu kɔnɔna la olu de bɛ san fɔlɔ kɔfɛ an ka malo bɛ sɔrɔ ka san an dun ka malo a caman tɛ a bɛ sɛnɛ yan nka a caman tɛ to yan a bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan de
ko n'i y'a lajɛ le matin ka fɔ la ko malo sɛnɛnaw yɔrɔ u yɛrɛ u tɛ bala fasili sɛbɛn ka kuma la ko sabu ko jɛrɛjɛkulu min n'u y'u ka interprofession ye ale yɛrɛ sigira a ma mɛn san 2016 i kɔrɔ yɔrɔ Mali ka malo sɛnɛ o tɛ bi n'a fɔra k'a fɔ ko interprofession o sigira an kɔrɔ yan tolo o tɛ ko ye ko min bɛ yen n'a bɛ se ka ba don malo sɛnɛ na an ka jamana kɔnɔ yan o de la ko a sera sa min ye jamana marabaw ye malo sɛnɛnaw Mali jagokɛlaw u ka se ka ɲɔgɔn faamu min ye fɛɛrɛ dɔ ka bila sen kan ayiwa malo min n'a bɛ sɛnɛ yan tolo a dun fɔra k'a fɔ ko subvention bɛ di ka se ka malo nɔgɔya nka malo min bɛ na an fɛ yan tolo o de bɛ san ka tɛmɛ hali min bɛ sɛnɛ an fɛ yan kunnafoni de ye nin ye dɛ tolo le matin de ye nin kuma fɔ n'an bɔra le matin kɔnɔ e ko an ta ye le jour ta de le jour ale bɛ ka a da don waleya belebeleba la bi a y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu min n'o b'an fɛ yan n'o bɛ wele ko parti politique RPM ko a bɛ n'a fɔ min ye olu ye k'u bɛ fara la kabi min ye u ka ɲɛmaaba n'o ye Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ale tanyali san 1 tɛmɛnen kɔfɛ tolo nin kɔni ye fasidi sɛbɛn le jour a ko nin kɔni nin bɛna fɔ jigiban de bɛ RPM kan bi jigiba min don tolo kabi RPM tutigɛba n'o ye ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita yɔrɔ ale yɛrɛ fatulen janvier kalo tile 16 san 2022 a san kelen de kun ye o dongo ye san 2023 janvier kalo tile 16 ko san kelen Ibrahim Boubacar Keita ale fatura a ye politikitɔ min to tiɲɛ ye maa minnu b'a a kɔ a tolo ko ni Ibrahim Boubacar Keita kun bɛ balo la bi ayiwa tɔgɔ min dara ni politikitɔ in na n'o ye Rassemblement pour le Mali ka o tɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan ye nka ko RPM farafaralen bɛ bi a ti faamu politikitɔ min tɔgɔ dalen bɛ fara ɲɔgɔn kan la olu farafaralen bɛ a ti faamu cogo si la o kelen tɛ dɛ ko hali URD yɛrɛ bɛ nin ko in na URD ɲɛma ala ma hinɛna Sumela Sise ale don yɔrɔ o fana ala ka wele siraw ma hali politikitɔ min fana bɛ yen n'u k'a ma ko Asma ɲɛma kun tɛ Sumailu Bubey Mayiga fana ye wa Sumailu Bubey Mayiga fana tɛ balo la bi nka ni politikitɔn 3 tolo ko farafarali de bɛ yen misali kuma bɛ ka kɛ min ta ka bi o ye RPM ye fasidi semaine le jour a ko misali bɛ ta Musa Tɛmine min n'ale kun bɛ RPM kɔnɔna la bi yɛrɛ n'a ye RPM da tan ka bɔ ka taa jɛkulu kura sigi a yɛrɛ ye a kun bɛ section min na o ye commune 5 section ye ani commune 5 section ye u bɛɛ lajɛlen ye walan sɛmɛ u kɔ don RPM la ko foyi tɛ yen min ma kɛ Musa Tɛmine ye ni politikitɔ in kɔnɔ ko nka Kaye bi tolo Kaye ale ka RPM bila k'i kɔ don politiki tɛ faamuya dɛ tolo ko min ye ni jɛkuluba ye n'o ye RPM ye Musa Tɛmine ka bɔ RPM kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ politikitɔn tolo maa min bɛ yen n'a y'a sigi n'ale bɔra la tɔnden bɛɛ kɔni i bɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ se ka tɔn hali ni fɛn kɛr'u ye tolo i b'a sɔrɔ u bɛ tɔn bila n'o tɛ ko Musa Tɛmine layɛ kɛ a ye min kɛ RPM kɔnɔna la mun de bɛ yen mun ma kɛ Musa Tɛmine RPM kɔnɔ fasiri ko tɛ dɛ fasiri ko tɛ a ko hali RPM ɲɛmaa min n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛna fɔ ayiwa ni fa b'a la RPM kɔnɔ Musa Tɛmine a fa ye Ibrahim Boubacar Keita RPM kɔnɔna la politiko nasira la RPM de y'u se ɲɔgɔn ma dɛ ko wa ko politikitɔn in foyi de tɛ yen a ma min kɛ Musa Tɛmine ye hali assemblée ɲɛmaya n'i y'a ye a y'a sɔrɔ RPM sababu don a kɛra député ye commune 5 la n'i y'a ye a kɛra député ye RPM sababu don ko nka Musa Tɛmine da tan ka bɔ an bɛ don min na ko bi tolo o bɛ n'a fɔ RPM kɔnɔna la ko n'i ye foroko langolo ta k'a bila RPM yɛrɛ bɛ ka kɛ o de ye bi c'est de ka kuma don dɛ tolo ko n'i y'a lajɛ ko ɲɔgɔn sama min n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ Musa Tɛmine yɛrɛ a ye jɛrɛ dɔ kɛ k'a bɔkun fɔ a ko kabi san 2019 octobre kalo tile 23 ko ni politikitɔn in k'a kun ye farafali dɔw daminɛ ko ɲɛmɔgɔya ko b'o la ko tɔnden dɔw yɛrɛ kun bɛ yen k'olu b'u kan bɔ ayiwa députéya nɔfɛ olu balila k'o baara kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman Musa Tɛmine ko a ma se o yɔrɔ la ale bɛ bɔ ale bɔra bi ka taa jɛkulu dɔ sigi n'u k'a ma ko convergence 2023 tolo ko nka RPM yɔrɔ u ye fanga mara a ma mɛn o nka RPM bɛ ɲini ka kɛ
foroko langolo de kosɛbɛ les jours de y'a fɔ i bonya b'a la kosɛbɛ n'an bɔra les jours kɔnɔ an bɛ les échos wele an b'an ɲɛsin ale ma ale bɛ da bɛ furako la Mali kɔnɔna la ko furako k'a bɛna fɔ o kɛn bɛ tagabolo dɔ ye min ni jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'o d'u yɛrɛ ma bi Tolo nin ye waleya dɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan maa min ni i bɛ fɛ ka fura sɔrɔ nɔgɔya la kosɛbɛ Mali kɔnɔ e ko ka kuma don dɛ a bɛ n'a fɔ fura sɔrɔli ka i furakɛ n'a ye Mali kɔnɔ yan baaraba de b'a la kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye sigafɔ minnu bɛ kɛ ka se ka fura nɔgɔya jamanadenw ma Tolo a sigafɔ kɛ o kɛ fura tɛ sɔrɔ a la ka fura sɔrɔ n'o ye tubabu fura ye k'i furakɛ n'a ye Tolo a dun yirala k'a fɔ baara boloda caman de kɛra yan ka daminɛ DCI la ka taa AMU la ka taa fɛn caman na pharmacie populaire du Mali bɛɛ lajɛlen sigilen don a ko kama Tolo ka se ka fura nɔgɔya jamanadenw ma nka an bɛ don min na i ko bi Tolo ka se ka fura yɛrɛ sɔrɔ ka i furakɛ n'a ye Mali kɔnɔ yan baara b'a la sabu n'i taara kɛnɛyaso ninnu na Tolo ni ordonnance yɛrɛ dir'i ma kɛnɛya bana min b'i la o t'i tɔɔrɔ dɛ nka ordonnance min bɛ d'i ma k'i ka taa fura san Tolo o bɛ dɔ fara i ka bana kan ka sababu kɛ fura tɛ sɔrɔ siga t'a la jamana faamaw u ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi fura ka di jamanadenw ma nɔgɔya la Tolo ko a nɔgɔya ninnu a kɛn bɛ gɛlɛya de ye bi dɛ o de y'a to bi caman bɛ yen Tolo u bɛ taa fura san bɔlɔ fɛ n'o ye pharmacie partenaire ninnu ye caman bɛ taa o fura ninnu san Tolo a ka fisa k'a fɔ k'i bɛ taa pharmacie la k'i bɛ taa fura san n'i taara fura san fura tɛ se ka san hali ni AMO carte b'e bolo Tolo k'e bɛ taa fura ɲini k'i bɛ furakɛ n'a ye fura dɔw bɛ a tɛ sɔrɔ gɛlɛya nana kuma de filɛ dɛ e ko de ye nin kuma fɔ n'an bɔra les échos kɔnɔ an b'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon ale ye a yira ko min ye Segu mara ye a bɛ n'a fɔ ko moto zone dɔw ko olu minɛ bɛ yen koyi Tolo Segukaw fɛ yen Segu kumana u ye nin daminɛ tuguni yan Amadu i bara don dɛ i ka yɔrɔ don aw de y'a to n bɛ k'a fɔ n ko ye nin daminɛ wa ayiwa a ɲɛfɔ an ye parce que fɔlɔ la i b'i ka moto jɔ i ka da la ka taa ka t'i sen fɛ ka n'a kɔrɔbɔ bi a kɔrɔbɔ n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛna kunbɛ Bamakɔ Tolo Nouvelle Horizon ko nin ye jɛkulu dɔ de ye moto suɲɛ jɛkulu don premier arrondissement kɔni tɛgɛ da u kan commissaire divisionnaire Sulemani Traoré Segukaw fɛ yen ayiwa k'ale n'a ka cɛdenw u kɔni ye wulikajɔ kɛ ayiwa nin jɛrɛ jɛkulu dɔ ye réseau belebele k'u sera ka u tɛgɛ ta ninnu kɔni ka baara kun bɛnnen tɛ foyi ma Tolo Segu dugu kɔnɔna Marakala Ɲɔnɔ ayiwa u ka baara kun bɛnnen bɛ ka taa sira da maaw ɲɛ hali pelengana ninnu Tolo kun bɛ taa maaw ka motow de minɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jakarta ko nka i mɛnna n ka ko la nin tora la a bɛɛ ye kelen ye premier arrondissement n'o ye commissaire divisionnaire Sulemani Traoré k'u ye tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlen ninnu o ɲɛ bɛ Tolo an t'a bila yan Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ ko waati sera ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inchallah ni gafe kuraw bɔra k'o lakali lamɛn